Allahu akbar. Hakilima dungew ye alladina, hakilima dunge ye jɛniw ye? Awa silamɛ, a y'a lamɛn, cɛ ni muso bɛɛ. Ala fɛ yen, Ala ko ko maa minnu ye hakilimaw ye, han, an ka Ala lamɛn. Yadhkuruna Allah, maa minnu bɛ Ala ko fɔ, u jɔlen, u bɛ la ilaha illallah caman fɔ, u sigilen, u bɛ la ilaha illallah caman fɔ, u bɛ subhanallahi caman fɔ. Wa ala junubihim ne a tɛ cɛ ɲininka n bɛ ɲɛ la. Ah bon, wa ala junubihim, u bɛ Alahu taala tɔgɔ fɔ k'a caya u daliw kɛrɛ kan. A tafakkaru, nin n'a bɛɛ la, u b'i miiri sankolo dacogo kan ani dugumakolo wolonwula dacogo, u b'i miiri o la. U ka dalilu sɔrɔ masa min sera k'o da, u ka fanga dan na, u b'a fɔ ko ya anw ma maa fala, Ala ye k'anw tanga azabanna, ka bɔ jahanama tasuma lasama ma. Ya anw ma, i k'a dɔn e mɔgɔ o mɔgɔ tudkhili, n'i y'o don annaara, jahanama kɔnɔ, n ye min f'i ye, ta don ta ye ani tu, ta ani tu, différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ. N'a kɛra tu ye dɔrɔn, taadiya nana. N'i ko tadkhulu, o ye i bɛ don, i bɛ tadkhulu, e bɛ don. Tudkhilu, i bɛna ladonni kɛ. O tuma maa wɛrɛ de bɛ, maa wɛrɛ de bɛ yen. I bɛna maa wɛrɛ jumɛn dɔn? Man mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'o ladon naara, jahanama tasuma kɔnɔ, a ka da akhzayta baati, e y'o tigilama malo dɛ. A ma wuli dɛmɛbagaw la lizalimina, yɛrɛ tɔɲɔnibagaw ye. Ya anw ma, i k'a dɔn anw sami'na munadiyan, an ye wele dabaga kan mɛn, a bɛ ka maaw wele liliman, ka taa limani ma, n'o ye Muhamadu ye walima n'o ye Kuranɛ ye. A ko a bɛ k'a fɔ aw ka limaniya na aw ma ye Ala, o de kosɔn anw limaniyara. Ya anw ma, e ka gafari lana, anw ye dunubana, an ka jurumu na, sayyiatina, i k'an ka juguman bin anna, ka bɔ an ma. Ala ye ka anw ni minɛ ma labarari, ka fara maa ɲuman jamakulu ka ni minɛ jama rɔ. Ya anw ma, e ka anw sɔn maa fɛn na wa tana, i ye fɛn min layidu ta an ye i ka kiraw nɛnkun kan. Ala, e kana anw malo yawmal qiyamati, alikiyama don. I k'a dɔn e Ala sigi sigi la tukhliful mi'ad, n'i ye layidu min ta, i t'o sɔsɔ. Nin kɛlen, u ma ye laminɛni ye olu ye. A ko a k'a dɔn ne masa baarakɛbaga si ka baara, ne t'o baraji tiɲɛ. Kabini aw silamɛw la, i kɛra cɛ ye wa, walima i kɛra muso ye, cɛw dɔw o de bɔra muso dɔw la, muso dɔw de bɔra cɛ dɔw la. O de kosɔn mɔgɔ minnu n'olu y'u faso bila ka taa Alakira nɔfɛ Madinɛ, u ye maa minnu labɔ u ka duw kɔnɔ, u ye maa minnu tɔɔrɔ ni Alahu taala ka diinɛ kɔrɔtɔli sira fɛ, wa qatalu, maa minnu ye kafiriw kɛlɛ, ni kafiriw y'u faga, anna sayyi'a, wallahi ne masa bɛna olu ka jugumanw bin ka bɔ olu ma. Wallahi n bɛna olu don jannati, alijinɛforow kɔnɔ, kɔkolow bɛ boli min tahtiha, alijinɛforo minnu jukɔrɔ. Nin kɛra baraji ye min indillahi, ka bɔ Alahu taala yɔrɔ. Alahu taala husnu sawabi, baraji yɔrɔ ɲuman bɛ Alahu taala de yɔrɔ. Maaw ka taa ni ka segin kɛ ni marasa, maa minnu kafiri, u bɛ taa ni ka segin minnu kan k'a kɛ duguw ni ɲɔgɔn cɛ. Karisa taara Ameriki, a taara Washington, a taara London, a taara Espagne, a taara Allemagne, han, a taara Japon, a taara Chine. O taa ni ka segin o kɛ ni i marasa, o ye damuni de ye. Ale don damuni min n'o ka dɔgɔ nka min sara, o ci de bɛna kɛ o karisa de la, k'a su bɛna ka bɔ yan fɛ. O tuma n'ale sara, ale ɲin bɔra rɔ wa. Diɲɛ dalen b'a cogo la, n b'o de f'i ye. Ɲɛ bɛ tile in na cogo min na, an sigilen tɛ, an bɛ ka nin lajɛ tan, gakɔrɔla in ye wa, a bɛ taa gakɔrɔla in bɛ taa an ten. An filɛ bi lɛri min na, tile bɛ wagati min na, san wɛrɛ n'o tile lɛri sera, i bɛ cogo min na ten, i b'a ye, e b'a ye, i den b'a ye, i mɔdenw bɛn'a ye. Allahu akbar. O tɛmɛnen kɔ, maa minnu mana kɛ kafiri ye, n'u bɛ yɛlɛma yɛlɛma na diɲɛ ni ɲɔgɔn cɛ, o tigilamaa laban yɔrɔ, o ye jahanama tasuma ye. Fɛn dilan cɛjuguya ni jama kɛra maa min ka dilan fɛn fɛn ne lakin nka sa maa minnu sa ni maa minnu siranna o man ɲɛ n'olu taara voyage kɛ olu bɛ taa voyage kɛ ka na olu bɛ u voyage min kan k'a kɛ o ni kafiri ta tɛ kelen ye ala ko ko alijinɛ foro b'olu ye ko foro bɛ boli min ta kɛra alijinɛ foro minnu jukɔrɔ ala kaw u duminen don alijinɛ in kɔnɔ nuzula nin ye dunan fana ye ka bɔ Alahu taala yɔrɔ fɛn min n'o bɛ ala yɔrɔ o de da ka fisa lilabrari maa ɲumanw bɛ ka tɛmɛ diɲɛ damu kan ma ahsana diina wa dunya idha ijtama'a la baraka Allahu fi dunyan bila diini a ko ni maa min i ye diinɛtigi ye ala ye wari d'i ma i bɛ ka o fɛnɛ baara ka ala ta k'o la a ko nin cɛ ka ɲi sa diinɛ b'i bolo nafolo b'i bolo i bɛ baara kɛ n'a ye a ko ye fɛn cɛɲi ye a ko ala kana barika don diɲɛ la diɲɛ min ni diinɛ t'a la wari dir'i ma i tɛ ka diinɛ baara kɛ ko ala kana barika don o la o tuma diɲɛ bilali tɛ yen ka diɲɛ bila pepe o tɛ yen i bɛ diɲɛ baara parce que a dunya mazra'atul akhirah diɲɛ ye lahara sɛnɛkɛforo de ye n'i ye fɛn min ci kɛ yan i bɛ t'o ɲɔ de k'a lahara o tuma i bɛ mun ci kɛ a fɔra i ka seli a fɔra i ka jaka bɔ jaka bɛ se ka bɔ n'i ma nafolo sɔrɔ wa a fɔ i nafolo ɲini k'a ɲini tilennenya de ye sa an ka taa lamani k'a dɔn maa bɛ kitabuya dungew la maa min bɛ limaniya ni Alahu taala ye o bɛ limaniya ni fɛn ye o ye fɛn min jigin ilaykum ka taa aw silamɛw ma n'o ye kuranɛ n'o Najasi n'a jɛɲɔgɔnw ye o bɛ limaniya ni fɛn ye o ye fɛn min jigin ka t'u ma n'o ye Abudulayi bun Salami ye n'o ye Tawureta ye ala kɛ o sirannen o kɛra majiginbaa ye khashi'ina o kɛra majiginbaaw ye Alahu taala ye u tɛ sɔngɔ ma falen ni ala ka kuranɛ ayaw ye sɔngɔ min n'o ka dɔgɔ olu jamakulu olu ka baraji dafalen b'u ye o ma yɔrɔ i k'a dɔn Alahu taala sariwele saabi ala ka kɔlɔsili ka teli kosɛbɛ kosɛbɛ ya aw mɔgɔw maa minnu limaniyara aw ka sabali ani jugu minnu bɛ ɲɔgɔn na a y'a yira u la k'a bɛ sabali ka tɛmɛ u kan warabitu o tɛmɛnen kɔ a k'a ka dusukun siri sabali kan a ye siran ala ɲɛ a dɔrɔn aw tufilihun aw na kisi ala ma n'aw kisira ɛɛ a silamɛw an pili de nalen filɛ Mustafa an ye min fɔ n ka nin ye an pili salen filɛ ka na n'a ye silamɛw a fɛnw filɛ nin ye o ye haut-parleur fila bon nin fɛn tɔw b'a kɔnɔ ɔ taa n'a ye k'a bila sani an ka tila a silamɛw gangila de nana nin d'an ma ɔhɔ ne b'a fɔ aw ye waritigiw bi yan waritigiw bi ayi ne ka basan jɔlen don tɛ waritigiw bi yan minnu ka wari o bɛ jaga bɔ a la k'a jɛya gaɲiya dɔ ye gaɲiya dɔ ye n y'a faamuya a denkɛ Mamadu bon o bɛ fa de ka sira kan fa ye min fɔ a b'o de kan a ye jago daminɛ ni 7000 de ye 7000 gaɲila a ye jago daminɛ n'o de ye a bɛ dugawu k'a n'a den ye ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye ayiwa suratu nisa'i nin ye musow koko suran ye madinaka don mi'atun wa khamsun wa sittun wa sab'un wa sab'una aya aya 175 walima aya 176 walima aya 177 de bɛ sura in kɔnɔ bisimilah an ye kalan daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye diɲɛ nɛɛma lɔbɔlen tigi Alahu taala ye arahimi lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don ayiwa musow aw de bi yan a ka ca a ka ca ni silamɛya diinɛ baara nin na aw de ka teli ka don a la fɔlɔ k'a kɛ masa sɔ dɔw bɛ yen a bɛ fɔ ko minnu man ɲi o kɛbaga caman ye aw de ye o tuma aw de bɛ don alijinɛ kɔnɔ cɛw ɲɛ fɔlɔ kosɛbɛ an ma hayida fɔlɔ de bɛ don alijinɛ kɔnɔ ala kira nɔfɛ ale de fɔlɔ donna silamɛya la ko b'o cogo de la ala bolo. O tuma daga feere minnu dalen bɛ a ka sura in kɔnɔ, a b'u lamɛn. Parce que kiiri caman fɔlen bɛ sura in kɔnɔ, o kiiri tɛ sura wɛrɛ kɔnɔ ni sura in tɛ. A b'a tuloma jɔ, n'an ye kangari min da, a k'o lamɛn. N'a fɔra ko ka min kɛ, a k'o kɛ. N'a fɔra ko ka min to yen, a k'o to yen. An ka taa. Ya aw mɔgɔw, a m'a fɔ ya ayyuhal ladina, ya ayyuhal ladina amanu, ma fɔ ya ayyuhan nas. Adamaden bɛɛ ko don yan sa, ka ko aw ka siran aw ma ɲɛ masa min, masa min ye aw da min nafsin, ka bɔ ni na, min ye ni kelen, n'o y'an fa Adama ye, min furumuso dara ka bɔ ni yɛrɛ la, n'o y'an ma Hawa ye. Ala ye ca min kɛ ka bɔ cɛ in ni muso in na, cɛ caman na min ka ca ani muso caman, kasiratan, min ka ca. Wattaqullah, a ye siran Ala ɲɛ, Ala min tasaaluna, a bɛ ɲɔgɔn deli bihi ni Alahu taala min ye. A ye siran sinji ɲɛ, a ye siran Ala ɲɛ, a ka siran sinji ye. Aa wa sinji ko fɔra yan musow ka sura kɔnɔ, muso de ka teli ka sinji tigɛ. Ni muso nana balimaw bɛnnen sɔrɔ, a b'a ɲini k'a cɛ fisaya ni tɔw ye. Ni cɛ mana, cɛ dɔgɔninw mana muso wɛrɛ ta, a b'a ɲini ka o fisaya ni i yɛrɛ fisaya n'o ye. A b'a ɲini cɛ ka fara a kan k'o kɛ. A b'a ɲini cɛ kana don ka mago ɲɛ balima ye. Cɛ bɛ fɛn min sɔrɔ, a ka bɛn ale n'a denw ma. Samo fɛn min bɛ kɛra, a bɛ fɔ de dɛ. I y'a faamuya? Kasiratan kasiratan. Ayiwa, moridenw, n'i y'a ka wari sɔrɔ yɔrɔ bi, anw b'a fɔ n'u tugu nana k'u ka taa u sɛgɛrɛ. I y'a faamuya? Maa min ni furu gɛlɛyara cɛ min ma, n'i ma muso sɔrɔ, yala a bɛ dɔw yɛrɛ kuntiri la, musow bɛ ɲɛbɔ a tɛmɛtɔ fɛ, denfaw yɛrɛ bɛ ɲɛbɔ a fɛ. Nka sa, ale da tɛ se k'a fɔ bana min b'a n'u cɛ, n'o bana min ma wuli ka bɔ yen, a tɛ kɛ fiyewu. Maa caman ka muso sɔrɔ baliya y'o ye. Ni cɛgana min ma muso sɔrɔ, i mana muso sɔrɔ, ya ayyuha nnasu ttaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran. N'i ye cɛ de ye, i b'a sɛbɛn siɲɛ 70. Kathiran, i b'o fɛnɛ sɛbɛn k'o caya. N'o kɛra, i b'a kɛ nasi ye ka dalikɔrɔn k'a la. N'i tora k'a mun i la, a ka ca la, sani dɔgɔkun bɛ taa dafa, i bɛ bɔ ɲɛni ye i ka cɛgɔnaya la. Ni muso yɛrɛ fɛnɛ don, n'a ma cɛ de sɔrɔ, n'i y'a sɛbɛn, n'i sera wa ni saa ani, i b'a sɛbɛn wa ni saa ani kasiratan, i b'o sɛbɛn siɲɛ 70. Kasiratan, i b'o fana sɛbɛn siɲɛ 70 k'a a f'a ye, a ka latikɔrɔn k'a la. Dɔgɔkun tɛ dafa n'a ma bɔ ɲɛ sɔrɔ, insha Allah. Ala k'a nɔgɔya n'aw y'an ada wala rahama ka sira si ɲɛ. I ka dɔn Alahu taala, Ala kɛra raqiban, tɛmɛni masa ye, aw ma b'aw kalama a ka baaraw la. Aw silamɛw kɛ yatimɛdenw sɔn amwalahum, ka nafolow la n'o baloguyara. Nafolo juguman, a kana o mafale ni ɲuman ye. Komi maa dɔ sara k'a den to ka sanu to, o sanu di e ma k'o kalifa e la, ja sanu dɔ bɛ yen, e ka sanu ye sanu jugu ye, han, ko k'a ye nin garamu hakɛ kalifa e la, e ka t'o garamu hakɛ sira nin ka ɲuman na k'i ka juguman bila o nɔrɔ. Ala Fɛn fɔra a kɛra de. Allahu akbar. A kana yatimedenw ka nafolo dun ila amwalikum ka taa ka nafolo ma yatimedenw ka nafolo dunni o kɛra o ba jurumu ye kabira jurumu min o ka bon kosɛbɛ. Bon fɛn min ni ni aya jiginna yatimedenw ka ko tigiya maaw ye gɛlɛya sɔrɔ a la. Bon o bɛ kɛ tuma min a y'a sɔrɔ maa dɔw sara k'u denmusow to u yatimɛlamaw dɔw y'olu furu dɔw tun bɛ yen muso seegin bɛ dɔw kun dɔw bɛ yen 10 bɛ dɔw kun o tɛ se ka tilen u ni ɲɔgɔn cɛ. Kuranɛ aya jiginna wala ko cogo di? Wa in khiftum n'aw silamɛw siranna k'a fɔ a tɛ se ka tilen yatimɛ denmusow la aw ka fɛn furu n'o min jara lakum aw ye kabini musow la n'a y'i diya 2 furu i ka d'aw ma n'a y'i diya 3 furu ka d'aw ma n'a y'i diya 4 furu ka d'aw ma ka n'u fara fara ɲɔgɔn kan dɛ ka 2 ta fɔlɔ ka sɔrɔ ka 3 ta dun ka tila ka na 4 ta n'o kɛra taa jɛla ta 9 na o ma f'i ye dɛ 2 de ta walima i ka 3 de ta walima i ka dan 4 ma. Allahu akbar. N'aw siranna ko a tɛ se ka tilen aw musow ni ɲɔgɔn cɛ balo ni siyɔrɔ la a ye da muso kelen bɛɛ ma walima a ka da jɔnmuso ma a kinibolo ye jɔnmuso minnu mara ka da jɔnmuso kelen walima ka da jɔnmuso ma o de ka surun ka fɔ a tɛna taa yaada. A filanan kuma dɔ bɛ yen a bɛna k'an ka daminɛ sini an k'a fɔ silamɛw ye an ka dugawu k'a tigilamɔgɔw ye ala sɔrɔ ka suya b'a la ala ka kiiri ja u la ala ka kiiri ja u la an ka taa aw ka musow sɔn sadukatihinna u ka furufɛnw na ni nisɔndiya ye fa in tibna maana nihlatan nihlatan ni nisɔndiya ye yɔrɔ ni juru dɔw bɛ yen i b'a sara i b'a sara juru de bɛ n kan na n b'a sara i tɛ t'a sara furufɛn kana k'o ye muso ɲɛfɛla bɛ tigɛ ni wari min ye i b'a di nihla n'o kɛra den min bɛ sɔrɔ i ye o bɛ kɛ maaw ka nihla ye. Allahu akbar. Fa in tibna ni musow yɛrɛ nisɔndiyara aw ye ka bɔ fɛn min ma kabini furufɛn in na nifsa ni la o mana min d'aw ma aw k'o dun ani a tɛmɛ nganɔ ka di a kɔ laban tɔnin bɛ u ko somɔgɔw ko sisan k'an ka furufɛn ye 50,000 ye ee i y'a fɔ muso ye a i ka mɔgɔw bɛ min bɔ nin bɛɛ tɛ ne bolo a ko min b'i bolo ninnu ye i nana ni i ye 10,000 sɔrɔ walima i ye 20,000 sɔrɔ i nana o d'u ma n'i y'o di walima a ko a k'i ma ko taa juru ta dɔ fɛ i kana wari in dɛ n'a dira ne de bɛ n bolo ja bɛ di yan i nana wari ta ka taa n'a ye i taara di muso nana a ye n ka furufɛn di yan o y'a d'a ma a nana i sɔrɔ so kɔnɔ a ye caman tigɛ a la cɛ mɔ to n'o ye a ko o min filɛ o ye k'i k'a dun a tɛmɛ nganɔ ka di i k'a dun a kɔ laban tɔninen don n'i na yan sa fɛn kasifuturu olu y'a kɛ ni cɛ banana ni cɛ banana bana gɛlɛyara u bɛ a fɔ muso ye a ka furufɛn a ka wari dɔ di a bɛ di cɛ ma n'a fɔra n'a ye wari in di u bɛ taa wari in don di la yala ko nihilatan nahali o ye di tɔgɔ ye nka nin tɛ ni a ye ne yɛrɛ dɔn o tɛ di ye dɛ o kosɔn u ye lisinbatu ta k'i y'a ta o la u bɛ taa don di la ka na n'a ye n'a nana i b'a a b'a di cɛ ma i b'a fɔ ko fakuluhu hani'an mari'an n'a y'a min bi su in na k'i da sani ka dugu jɛ dɔ bɛ bɔ bana fanga la sini su n'a y'a min k'i da nin cogo la dɔ bɛ bɔ bana fanga la tile saba mana kɛ da dɔ fana bana bɛ nɔgɔya. Allahu akbar. Yatimɛden naloma kana olu sɔn amwalakum a ka nafolo la nafolo allati nafolo min ja'ala Allahu qiyaman ala ye jɔli kɛ aw ye A ye yatimɛden ninnu ladumuni u ka nafolo la, a k'u fɛrɛya bɔ a la, a ka fɔli kɛ lahu yatimɛdenw ye kɔrɔfɔla ma'rufa min ye kɔrɔfɔ ɲuman ye. A ye yatimɛdenw jarabi hali tumana min n'u sera muso furu ma tuma min, n'a ye kalansira ye u bolo, a ye k'u ka nafolo ɲɔni ilayhim ka t'u ma, a kana nafolo in dun israfan dantɛmɛ na ani teliya la, sani ko sani ka denmisɛnninw kɔrɔbaya i ka caman don a la. Mɔgɔ min n'i kɛra yatimɛdenw ka wasiyu dɔ ye, n'i ye nafolotigi ye, fali ye saabili k'i sɔn minɛ ka bɔ nafolo in dun ka dɔrɔmɛ don a la. Mɔgɔ min n'i kɛra n'i ye fantan ye, i ka dumuni kɛ nafolo in na bil ma'ruf ni ɲuman ye. Maa sara sisan, a y'a denw to, den ka nafolo kalifa i la, 2 miliyɔn, 10 miliyɔn, 20 miliyɔn, n'a kalifila ka da wari in to yen dɛ, n'a dalen bɛ n'i ma n'a ma baara dɔrɔn jaga b'a dun k'a ban. San o san ni kelen kelen bɛ taa o jaga bɔ, o jaga bɛ wajibiya la, denmisɛnya t'ale la. Bɔn sariyatigiw jɛn'i ma i ka wari in baara, n'i b'a baara, u bɛ wari maa minnu delila wariko la, u b'u ɲininka ni maa min bolo bɛ wari la k'a baara, ni 10 miliyɔn don, a tɔnɔ ka kan ka kɛ jeli ye ni a tigi k'a bɔ ta. N'u y'a fɔ ko 10 miliyɔn ni jago yɛrɛ b'a cogo la, ni wari sɔrɔ tɔnɔ mana sɔrɔ, a tɔnɔ bɛ bɛn n'i ma. N'a fɔra k'a tɔnɔ bɛ bɛn n'i ma, n'a sɔrɔ tɔnɔ bɛ bɛn 100 000 ma, i bɛ 100 000 in tila fila ye, 50 000 i b'o ta, 50 000 i b'o fara yatimɛden ka nafolo kan. O bɛ 50 000 min filɛ, n'i y'o ta, o ye halala ye, i b'o dun, foyi t'o kɔfɛ, foyi t'o la. Allahu akbar. فإذا تمنمي أموالهم n'a bɛna yatimɛdenw ka nafolo ɲɔni ilayhim ka taa d'u ma, فأشهدوا aw ka seereya bɔ yatimɛden ninnu kan, aw sara billahi ni Allahu ta'ala ye hasiban tanganibaga ye jɔnw ka baara la. Nin yɔrɔ bɛɛ cɛw ye kabini nafolo la, ni maa sara, ni bangebaga fila sara ka nafolo min to, walima ni balima surun sara ka nafolo min to, nin yɔrɔ bɛ di cɛ ma a la. Nin yɔrɔ bɛɛ musow ye min ma kabini nafolo la, bangebaga fila mana sa ka nafolo min to, walima ni balima surun sara ka nafolo min to kabini nafolo la, kalla a dɔgɔyara wa nafolo in na, walima a cayara, nin ye nin yɔrɔ ye maforoda min kɛra tigɛfɛn ye. O de kosɔn tiɲɛ n ci nin t'a la. An ka dɔ bɛ na, an ka mɔgɔ sara, a ma foyi fɔ to fini kɔ, i b'a fɔ ko fini ye fɛnba de ye, fini ye fɛnba de ye, a tiɲɛ bɛ tila, hɔn, a bɛ tila ani samaraw bɛɛ. Ee, ala ma ko qalla min aw kasara, u bɛ fara ɲɔgɔn kan de, ni minnu k'a yafara, a banna, o ye o ka hakɛ ye. N'o tɛ maa mana sa ka fɛn fɛn to, ni suko muradu banna a la, i ka wari la, ni wari bɛ yen, i y'u suko kɛ ka ban, o mana tila dɔrɔn, maa si balo t'i kan tun, ni balo b'a ka tiɲɛ dilan. Ni den don, a balo bɛ, ni nafolo bɛ yen, a balo b'a ka tiɲɛ dilan. Ni muso don, ni nafolo bɛ yen, a ka balo bɔ a ka surunni de la, tɛ sabagatɔ kan. Kɔlɔsi o, a bere o, a bɛɛ bɛ na n'aw bɛnna a rɔ cogo min, bolokuru mana k'a la, ne kelen y'a ta i b'a fɔ tɔw ye, ni dɔ taara i bɛɛ ɲɛ ka bere fari kun, i ye Ala ka yamarukan sɔrɔli min kɛ, i b'a to o y'i sɔrɔ. An ka taa tumana min ni balima surun hadarila alqismata tiɲɛ tilayɔrɔ la, yatimɛdenw mana hadari tiɲɛ tilayɔrɔ la, ni misikinɛdenw hadarila tiɲɛ tilayɔrɔ la, balima surun minnu ni tiɲɛ t'u ye, farzuquhum a k'olu garisɛgɛ ka bɔ tiɲɛ in na sani ka tilali kɛ, wa qulu aw waliyu k'a fɔ olu ninnu ye ala kɔrɔbɔ f'u ye ma'rufan min ye kɔrɔbɔ ɲuman ye, bawo kɛ denmisɛnninw don, wari min filɛ nin ye, a bɛna tila denmisɛnw ni ɲɔgɔn cɛ, nin kɔni sariya y'a fɔ ko ka dɔ d'aw ma, an mana min di min ma, karisa e bɛ de kɔrɔkɛ fatura, komi i t'a tiɲɛ la, a denw bɛ yan, den cɛman n'a musoman bɛ yan, e tɛ tiɲɛ sɔrɔ, o tuma i bɛ nin i ka nin i bɛ nin fini in ta, a b'o d'a ma. I yɛrɛ fa kɔni, ni den fatura, fa ɲɛyɔrɔ bɛ tiɲɛ la, yɔrɔ dɔ la a b'a bɛɛ ta, yɔrɔ dɔ la a ta bɛ kɛ sudusu ye tila wɔɔrɔnan a ta bɛ k'o ye i y'a faamuya yɔrɔ dɔ la ba ta bɛ kɛ sulusu ye tɔ min mana to o bɛ di fa ma bon ni a bɛna tiɲɛ tila minnu sigilen bɛ a bɛ kuma ɲuman de f'u ye ka maa fa sura a mago bɛ duwawu la. Ala kɛra ko ten ko su mago bɛ a balima ka duwawu la, a mago bɛ ni fa don, a mago b'a den ka duwawu la, ni den don, a mago b'a fa ka duwawu la, ni furumuso don, a mago b'a cɛ ka duwawu la, ni cɛ don, a mago b'a muso ka duwawu la, ni balima don, i balima, i mago b'i balima ka duwawu la. O duwawu min bɛ kɛ, olu minnu bɛna taa, a b'u sigi ka dɔ d'u ma k'a fɔ tiɲɛ bɛna tila, a ka nin minɛ, a b'a a kana ɲɛ dɔn a tɔ tɛ denmisɛnninw don, a b'a sɔrɔ k'a tɔ tila. Ayiwa, an ka taa. Maaw ka siran a mana kɛ n'olu ye toli kɛ u salen kɔ denw na, a ye duwafa min ye den lafulenw ye, o siranna den ninnu kan, u ka siran Alahu taala ye yatimɛdenw ka koɲɛ la, u ka fɔli kɛ sabagatɔ ye kawulan kɔrɔfɔ la sadida min ye sababa ye. Maa y'i wele k'a bɛ kɛ waso ye, a ko n den mama fɛnɛ dangaden don, a tɛ n ka tiɲɛ la fiyewu, min bɛna n ka wari bɛɛ tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. A y'e wele ka na, n'a nana, i bɛ kuma a fɛ, n'a de ka kuma tɛ, a tɛ digi a la, i b'a ladi, i b'a fɔ ko cɛ, a tɛ kɛ ten koyi, wari in bɛɛ tɛ e ta ye tun, wari tila sabanan de y'i ta ye, n'i bɛ min fɔ a kɛ saraka ye, o fɔ an k'o bɔ a la, tɔ fila in t'i ta ye dɛ. Ni 3 miliyɔn don, 1 miliyɔn de don y'i ta ye, 2 miliyɔn ye tiɲɛtadenw ta ye. Bon, a fɔra k'i k'o fɔ a ye, n'a y'i ban, i b'a k'a la, mɛ n'a y'a kɔ don ka taa, Ala ko k'u k'a kɛ cogo, i b'o kɛ. Allahu akbar. I k'a dɔn maa minnu bɛ yatimɛdenw ka nafolo dun tɔɲɔni na, naarani inama, bɛ ka tasuma de dun ka don kɔnɔbara kɔnɔ, wa sayaslawna, wajibi don olu bɛna don sayiran sayiri, jahanama so kɔnɔ. Yusikumullah, Ala bɛ aw silamɛw ladi a denw ka koɲɛ la. I b'a fɔ ko misulu hadili unsayayini, ni maa min sara ka denmuso caman ni denkɛ caman to, muso fila ni yɔrɔ bɛ di lizakari denkɛ kelen ma. N'a sɔrɔ so i sara ka denmuso fila to ani denkɛ kelen, a banna, o tiɲɛ yɛrɛ tila, o y'a yɛrɛ tila. Ɛ, kelen ye cɛ ta ye, tɔ kelen o bɛ tila fila ye cɛ ɲɔgɔn cɛ. Ni 2 miliyɔn don, 1 miliyɔn bɛ di cɛ ma, denmuso tɔ, denmuso ninnu kelen kelen bɛ 100 000 100 ta. O ye Ala ta ye. Sisan musow bɛ ka k'u b'u dama luwa dilan, k'olu bɛ ka diɲɛ dilan, ko diɲɛ y'u ta ye sisan, k'u bɛ ka na démocratie dilan. O démocratie bɛ ka na silamɛya de kun kan. U b'a fɛ ka silamɛya dɔsen minnu bɛ yen, u b'a fɛ k'olu de kari ka bɔ yen. U nalen bɛ sisan an yɛrɛ fɛ yan, a tɔnsigi bɛ sen na, muso kana bolo ko bilen. Ya n ka cɛ, fɛn wɛrɛ b'u min t'o ye o, ko muso ni cɛ bɛ kan ka kɛ kelen ye tiɲɛ la, ko Ala ye min fɔ, ko Ala t'a dɔn, ko olu de b'a dɔn. Allahu akbar. In kunna, ni maa sara a ye den minnu to, n'u kɛra misa an denmuso gansan ye, o ka ca ni denmuso fila ye, sulusama, nafolo bɛ tila saba ye, fila fɛn fila o bɛ d'u ma, sabagatɔ ye nafolo min dun. Fa in kanat, ni den kɛra denmuso kelen ye, ni sara ye denmuso kelen dɔrɔn bɛɛ de to, wari b'i bolo, o bɛ wari tila fila ye, tilancɛ bɛ di denmuso in ma. Wa sudusu, nafolo tila wɔɔrɔnan, o bɛ di den fa n'a ba ma, kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ sudusu sɔrɔ kabini fa in ni ba in na nafolo la. Ni cɛ sabagatɔ ye nafolo min to, ni den kɛra sabagatɔ fɛ, o ye cɛ ye walima muso don, ni den ma k'a fɛ ni sabagatɔ fɛ, fa ni ba dun y'a tiɲɛ ta, o bɛ tila, o tila sabanan, o b'o di a ba ma, o tuma a tɔ o bɛ di fa ma. In kana ikhwatun, ni maa sara sisan a ma den to, nka balimaw b'a fɛ, a y'a fa n'a ba to, a y'a a ye balimaw dun to, nafolo tila wɔɔrɔnan, o bɛ di ba ma, o tuma nafolo tɔ bɛ di fa ma. I sara, i ye denmisɛn ye, a bɛ kɛ sisan kosɛbɛ, denmisɛnnin nafolo ɲininaw dɔw bɛ sa ka wariw to, a y'a sɔrɔ a ma muso furu fɔlɔ, a ma muso furu fɔlɔ, ɛɛ balimaw dun b'a fɛ, den t'a N'o kɛra n'o tiɲɛ bɛ tila o ye ko dɔɔnin ye. Ɛɛ balima ninnu bɛ kɛlɛ kɛ ba ye ɛ fa ye ka ba gɛn ka bɔ wari caman sɔrɔli ma ka taa ba bila tila wɔɔrɔnan na. O de tɛ fɛn sɔrɔ. Nafolo bɛ tila wɔɔrɔ ye, wɔɔrɔnan bɛ di ba ma, a tɔ bɛ di fa ma. Allahu akbar. Tiɲɛ bɛ tila wasuya tɛmɛnen de kɔ. Ni sabagatɔ ye wasuya kɛ ni wasuya kan min ye walima juru o ye jumɛn? Anw bɛ nafa filɛ diɲɛ rɔ, o tɛ nafa ka nafa ye lahara de ye. A fɔra in suratu turi kɔnɔ, walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay'in. Maa min n'i kɛra mumini ye, i juruya tigɛ i kɔ. Juruya bɛ fa sɔrɔ, juruya ye den ye. Ni fa ye maa ɲuman ye, den tugura a kɔ. Alikiyama don, ni fa wulila k'a bɛna don alijinɛ kɔnɔ, a b'a fɔ Ala ye ko ne ye baara min kɛ, ko n den bɛ yen. N'o ko ko a ko den b'i ta ɲɔgɔn kɛ, a b'a fɔ ko ne ye baara kɛ ni n den de kosɔn. Ba ba k'o ye tiɲɛ. Ne yɛrɛ Ala ko yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu. Alikiyama ye don ye, Ala bɛ nɔ ɲɛ lamalo don min, a tɛ mumuni lamalo don min. N'i y'o fɔ dɔrɔn, dalilu bɛ jɔ Ala la. N'o ko bon, i den wele, den bɛna a bɛ don alijinɛ kɔnɔ fa sababu la. Yɔrɔ fa in de fisayara den ma yan. Yɔrɔ dɔ bɛ yen, den de bɛ kɛ mumuni ɲuman ye, fa bɛ kɛ silamɛya dafalen don, a dafalen tɛ, a b'a kɛ a dafalen tɛ. Nka ka den y'i jija, a fɔra u ye den wele k'i bɛna don alijinɛ kɔnɔ, a ko ne fa bɛ yen dɛ, ne fa kɛra silamɛ ye nɔfɛ. Ah, u b'a fɔ k'a dun m'e ka baara ɲɔgɔn kɛ dɛ. U b'a fɔ ko ne ye n ka baara min kɛ, n y'a kɛ min fa de ye. U b'a fɔ ko baasi tɛ, i y'o min fɔ o ye tiɲɛ ye, i tɛ an t'i lamaloya de. U bɛ fa wele ka fa don alijinɛ kɔnɔ den kosɔn. O tuma nin jumɛn kelen ka fisa jumɛn ma? Allahu akbar. Nin ye farida ye ka bɔ Alahu taala yɔrɔ. I k'a dɔn Alahu taala kaana Ala kɛra dɔnni masa ye, hakima kiiri bɛnnen don. Fɛn tilancɛ bɛ aw silamɛcɛw ye, n'a furumuso sara ka nafolo min to, a tilancɛ bɛ di cɛ ma. Ni den ma kɛ muso ninnu bolo, i ye muso furu, hali ni min ko ko i furu siri mun na, n bɛ seli i tɔgɔ la, hali n'o don, n'a sara ni nafolo min bɛ yen, u b'a tila fila ye, tila kelen ye cɛ ta ye. Ni den t'a fɛ, ni den tɛ muso in fɛ, ayiwa, an ka taa. Ni den sɔrɔla muso ninnu fɛ, o ye nafolo tila naani na bɛ di cɛw ma kabini nafolo la muso ninnu ye min to. Nka tiɲɛ bɛ tila wasuya tɛmɛnen kɔ, ni muso ninnu bɛ wasuya n'o ye aw de ni walima juru saralen kɔ, tila nafolo tila naani na bɛ di musow ma kabini nafolo la aw cɛw sara ka nafolo min to. Ni muso bɛ, ni den t'i fɛ, nafolo tila naani na de bɛ di muso ma. Ni den ma kɛ, lakuma aw silamɛkɛw fɛ. Ni den kɛra, lakuma aw fɛ. Falahunna sumunu, nafolo tila segin na bɛ d'u ma kabini nafolo la a ye nafolo min to. Nka tiɲɛ bɛ tila wasuya kan tɛmɛnen kɔ, n'aw bɛ wasuya biha n'o ye walima juru saralen kɔ. Ni cɛ kɛra sisan yɔrɔ ale de bɛna tiɲɛ tali kɛ kalalatan, maa kun fila caro na, maa min sara fa t'a fɛ, den t'a fɛ, den t'a fɛ, fa t'a fɛ, e bɛna o tiɲɛ ta, walima muso de bɛna a tiɲɛ ta. Balima e min bɛna tiɲɛ ta, balima balimakɛ wɛrɛ b'e la walima balimamuso b'i la, nafolo tila wɔɔrɔ ma, o bɛ di kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma minnu ma kabini olu fila la. Nin ye ikhwatul ummi, ni ikhwatul ummi ma i ni maa minnu bɛ ba la, olu de ka tiɲɛ ta yɔrɔ ye nin ye. I sukunlaw na, i ni minnu bɛ ba la, yɔrɔ i ni balima min bɛ ba la, o ni min bɛ fa ni ba la tɛ kelen, o ni min bɛ fa la tɛ kelen ye. O tɛ a saba ye, a saba tɛ. U bɛ nafolo tila wɔɔrɔ de ka wɔɔrɔnan d'u ma. Allahu akbar. Ni maa minnu kan ka maa tiɲɛ ta, maa min fa t'a fɛ, den t'a fɛ, maa minnu kan k'o tiɲɛ ta, n'olu kɛra a kisara, u ka ca ka tɛmɛ maa saba, naani, duuru kan, ka tɛmɛ o kan, olu suraka o bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ fi sulusi, nafolo tila sabanan ma. U bɛ nafolo tila saba ye ka tila sabanan d'u ma. Bon, tɔ fila min tora, o bɛ taa bila baitul mal la. Bon ni o ni tiɲɛ de la sa cɛ ni muso bɛ ka kan na cɛ ni muso bɛ ka cɛ bɛ ni cɛ ye 1000 ta muso bɛ 1000 ta Allah Allah wasiya tɛmɛnen kɔ ni sabagatɔ ye wasiya kɛ ni wasiya kɛ n ye walima juru saralen kɔfɛ ayiwa wasiya min ye tɔɔrɔfɛn tana ye nin ye ladilikan ye min Allahi ka bɔ Alahu taala yɔrɔ n'o ye tiɲɛ tilali ye walahu Alahu taala alimun ala di dɔnni masa ye fɛn min dabali sera a ka jɔnw ye masa mun ɲini don ni tiɲɛ ka ba tiɲɛ tila la min ma sɔn ka tiɲɛ tila cogo la a mun ɲini k'i makɔnɔ tiɲɛ tila n'i ma tiɲɛ tila a cogo la alikiyama don i bɛ taa ni dɔrɔmɛ kelen taara min kun i b'a sara f'i ye nka yɔrɔ ba t'a fɔ maa ma ko yafara dɔrɔmɛ kɔ hali n'a i ka dɔrɔmɛ b'i fa la i tɛ yafa a kɔ i fa i ka dɔrɔmɛ n'i ka dɔrɔmɛ b'a la i tɛ yafa a kɔ tilika lɛri joli b'a bolo han oui an ka taa mɛ an ka bisi an ka taa tilika n filɛ ka min fɔ u ye nin de ye Ala ka dancɛw ye mɔgɔ min ni maa min tugura Ala ka yamarukan kɔ ka tugu Ala kira ka yamarukan kɔ anw masa b'o tigilamaa don alijinɛkɔrɔw kɔnɔ kɔkolo bɛ boli min tahtiha jinɛkɔrɔ minnu jukɔrɔ ala k'anw n'o dumuni don alijinɛ kɔnɔ nin min filɛ nin de ye niyɔrɔsɔrɔ ye al-azimu niyɔrɔsɔrɔ min ka bon mɔgɔ min ni maa min ye Ala ka yamarukan sɔsɔ i ye Ala kira ka yamarukan sɔsɔ i y'i sago Ala ka dancɛw kunna anw masa b'o don tasuma kɔnɔ khalidan ala k'aw n'a tigi dumuni bɛ tasuma in kɔnɔ lazaba tigilamaa ye muhinun bɛ maa kuma dɔgɔya wallati muso minnu n'olu bɛna alfahishata jɛnɛya ma kabini aw silamɛw ka musow la arba'atan a ye maa naani ɲini k'o kɛ seere ye muso ninnu kan minkum kabini a ka cɛw la minnu ye silamɛw ye ni seere naani sɔrɔla ka seereya cɛ ni muso ka jɛnɛya la a ka muso ninnu sɔ minɛ filibuyuti a ka sow kɔnɔ a k'u bali kana bɔ hunnal mawtu fo saya ka n'u sɔrɔ yen sabilan walima ala ka bɔ sira di lahunna muso ninnu ma muso fila min walladani cɛ fila min yatiya n'olu bɛna lutikaliya ma kabini aw silamɛw la a y'u fila tɔɔrɔ ni gosili ni sabara gosili ni nɛni ye n'u tubira n'u ye baara kɛ k'a ɲɛ a k'a kɔ di anhuma ka b'u fila tɔɔrɔli ma i k'a dɔn Alahu taala kana ala kɛra hinɛ caman masa ye rahima hinɛ masa don a ka jɔnw na innama tuubi ala ye wajibi a yɛrɛ kan maaw de ye ya'maluna suwa maa minnu bɛ juguman baara ni kodɔnbaliya ye o kɛlen ka juguman kɛ o bɛ tuubi min qaribin tuma surun na sanni ka se ŋɔnɔfile la nin jamakulu yatubu Allah ala bɛ tuubi minɛ olu de ma Allahu ta'ala kɛra aliman dɔnni masa ye n'a ka danfɛnw ye hakima ka kiiri bɛnnen don tuubi kɛ maaw ye ya'maluna sayyi'ati maa minnu bɛ juguman caman baara hal idza tumana min hadara al-mawtu ni saya sababu hadarala u sɔ kelen na u ɲɔ bɛ sigira la tuma min a tigi donna sa a tigi ko ne tuubira ala na sisan tuubi t'o tigilamaa ye wala alladhina tuubi tɛ maaw ye maa minnu bɛ sa alhala mawudu kufaru o de ye kafiru ye olu jamakulu anw masa ye lazaba labɛn lahum ka bila olu ɲɛ alima lazaba bɛ maa dimi yaw mɔgɔw maa minnu limaniyara a bɛ daga lakum aw ye a ka musow tiɲɛ ta karabali la n kɔrɔkɛ taara ka muso to wa ne y'i furu siri o tɛ kɛ dɛ muso b'a fɔ ko a b'a fɔ n sɔnna de n'a sɔnna furu bɛ siri n'a ma sɔn furu tɛ siri an ka taa wala an bɛna walawala ye kɔfɛ an ka taa a tɛ bɛn a ka aw kɔrɔkɛw muso aw kɔrɔkɛ minnu sara a tɛ bɛn a k'o musow gala mun kosɔn aw ka taa bi baadi ma ni fɛn dɔ ye a ye min bɔ ka di muso ninnu ma furu fɛn na ko ni muso ninnu nana bi fahishatin ni juguman ye juguman min n'o bangenen bɛ sadaqallahu mawlana al-azim wa balagha rasuluhu al-karim wallahu bi kulli shay'in alim la ilaha illa Allah wastajib lana. إله إلا الله حتى تخرج روحنا. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. وما محمد إلا رسول، ما كان محمد أبا أحد. وآمنوا بما نزل على محمد، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك أنت العفو تحب العفو فاعف عنا يا رب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعاشروهن أيام من شوية بالمعروف نيمانية. هل نجروي أبو من شوية؟ هل نجروي؟ هل نجروي أبو من شوية؟ وإن كرهت هل نجروي أتولي هذا أبزغ أبي فين نكون على بنا هركة وفين تنلا كثيرا فين نكتشا ومسجد جلد نور بالمتش بلوكوفة نعم وشتالا وبدي بنصر أيوة بكاكا تجا توصل الدنيا وني بكسب كابو كابو سجمنا caman caman de b'a la a bɛ yan fɔ adamaden ni ka sabali bɛɛ fɛn min bɛ sabali de nɔfɛ a ko cɛ ye cogo min ko ka sabali ko muso fana y'i kɛ o cogo la Abdoulaye komi an karamɔgɔ bɛ yan n'o ye Mahamadu Bisana ye Gaworolakaw o ye dalasi 9,000 ani dɔrɔmɛ 100 sɔrɔ k'o bila ka na di ko ya an ka bolima dama ye a ka nasɔngɔ la parce que n'olu bɛ yɔrɔ min olu ye donni de ye a donni bɛ ala de kun a tɛ mɔgɔw kun fɛnɛ o don ala sago i sago n y'a ye ni minɛ i k'a mara tila ka minɛ k'a bila ka na o don ala sago a bɛ dugawu k'u ye. Mandekurakaw nana an ka bɛ a jiginna yan de nka jama ka ca walima yɔrɔ d'a ma yɔrɔ min turalen don dugumala ni sanfɛ la a bɛ se ka mɔgɔw wele suwa duguma ko ɲuman komi a bɛ se k'u wele suwa sanfɛ cogo min a n'a ka kɔlɛ nana n'u ma kɛnɛya a nana bɛ furakɛli la i bɛ jama ko min dɔn don dɛ i bɛ jama ko min de dɔn don sisan yen falen bɛ denw yen nɔ falen bɛ sisan denw n bɛna taa waati o waati ne yɛrɛ kɔni sunkalo sani ka sunkalo n bɛ taa sɛ ka na ye sunkalo donna n y'a fɔ a ye ne bɛ sɛgɛn ɛ ko ɛ lɛni n bɛ su lɛni min sɔrɔ n ka taa su o su n bɛ taa fɛ yen ni safo seli banna a yɛrɛ bɛ seli ni mɔgɔw ye n'a seli banna tuma min n bɛ taa an bɛ ɲɔgɔn fo a b'a fɔ k'a yafara n ma an bɛ na so o don ala sago a sago. I b'i mago de bila ka ne kɔni dɔn ka lɛri fɛ yen. A filɛ n bolo na kɔrɔ yan n bolo na i bɛna filila yen ma wa i bɛna filila n bolo na ma wa. A ko a bɛ dugawu k'a ye hali sɔrɔ n taara k'a bɛ dugawu k'aw ye ala sago aw sago ne n kun b'a fɛ a kana ka n don dɔ fɛ ka ne jɔ ka dugawu kɛ nka sa adamaden bɛ cogo min an tɛ se a kɛ n'an y'a kɛ adamadenw bɛna girin a bɛ kɛ tɔgɔ an bɛ tɔgɔ sɔrɔ a la a nana girin ninnu na mɔgɔw girin n'o kan sanko Mahamadu Bisana ayiwa an ka taa wa in aradtum aw silamɛw n'aw ya ayyuha alladhina amanu ma bɛ minnu de kun ka sa parce que furuko bɛ furuko sariya minɛni bɛ minnu de bolo hali a tɛ silamɛ jugu bolo furuko sariya tali a bɛ minnu de bolo a tɛ silamɛ jugu bolo silamɛ jugu mako tɛ ala ka sariya la musoko la mumuni ɲuman o de mako bɛ ala ka sariya la muso furu la parce que dɔw hakili la ko n ye wari bɔ ka don a la dɔrɔn a banna. I ye wari min bɔ o tɔgɔ ye ko furujuru sanna O juru saba de b'i bolo n'i ye wari hɔrɔnmuso la. Juru saba de bɛ d'i ma. N'i ko i y'a bila kelen kelen tigɛra, i ko i y'a bila fila fila tigɛra, n'i ko i y'a bila saba, a banna fo cɛ wɛrɛ k'a furu. Ale ni jɔn tɛ kelen ye. N'i ko i ka jɔnmuso haramu, o bɛ haramu i ma. N'o tɛ n'i ko i ka hɔrɔnmuso haramu to, i ka jɔnmuso haramu, walima k'i to haramu, walima i k'i wari haramu, o si tɛ haramu i ma. N ye n den ka dumuni haramu dɛ, n t'a don a ka so kɔnɔ dɛ. O ye sariya b'a fɔ k'i ma e mɔgɔ molobali de ye. I bɛ salabaso in kɔnɔ. To b'a fɔ ko n dun ko n tigɛlenba b'i la. Ala fana tɛ foyi bɔ a la. N'o tɛ n'i ye hɔrɔnmuso haramu dɔrɔn a bɛ haramu i ma. Ayiwa kuma in bɛ an bɛ kuma min kan a bɛ munumunu kunna de. Ala ko cogo di? Wa in aradtum n'aw minnu y'a laɲini istibdala zawjin k'a b'a furumuso dɔ mafalen ka dɔ bila dɔ nɔrɔ. Muso dɔ b'i bolo i ka kurun seren don siɲɛ ma, firifiri da t'i ye, i ɲɛ bɔlen bɛ dɔ fɛ, kana jɛnɛya kɔni kɛ. N y'a sɔrɔ min ka go i ye o bila, o ye fɛn dɔ ka go ala ye, nka o ka fisa jɛnɛya kɔni. I b'a fɛ ka muso dɔ bila muso dɔ nɔrɔ, a y'a sɔrɔ aw dun ye dili kɛ, muso ni sɔ kelen ma k'i baara nafolo caman na, o kɛra furufɛn ye. Seyan n'i b'a fɛ ka min bila, i kana dɔrɔmɛ minɛ minnu o tigilamaa la. I bɛna min bila, i bɛ dususumanfɛn de d'a ma ka fara wari kɔni tɛ minɛ o, dɔrɔmɛ tɛ gosi a la. A t'a ko yala aw ye wari min di muso in ma, aw b'o minɛ wa? Bugutanan tɔɲɔni kosɔn, wa isiman ani junumu kosɔn, mubina junumu min n'o bangenen bɛ. Cogo jumɛn don taakudu n'o minɛni tɛ aw ye? Baati aw dɔ sera ka ban ila baadin ka taa dɔ ma ni ye muso ɲini dɔrɔn n'i ka fara a fɛ dɔrɔn i ka furufɛn banna, bɛɛ kɛra muso ta ye. N'o ye furufɛn sigi ma, ni muso k'a ci fɛ, n'o k'a ci fɛ dɔrɔn i taara sariya la, sariya b'a bɔ i b'a ka fɛn bɛɛ segin. O y'an ka taa wa a ka muso ninnu ye minɛni kɛ min kun aw bolo mithaqan layidu la, aliza layidu min n'o ka gɛlɛn, i b'a ɲini dɔn a cɛ caman de ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Bɛɛ bɔlen m'a nɔfɛ, a ye layidu t'e bolo k'a bɛ fɛ, e ka wari ni ma y'a bilali ko i sera a ma ka ban. Ala ko ko e kɔni ka fɛn minɛ la, o tɛ o ye hɔrɔn kolonya de ye. Yɔrɔ ala ka hɔrɔn kolonya ka jugu ka tɛmɛ adamadenw ka hɔrɔn kolonya kan. A yɛrɛ ko la maqtullah akbaru min maqtikum anfusakum. Ala ka tigɛ zonya de ka jugu maaw ka tigɛ zonya ye. Allahu akbar. Yɔrɔ an y'a f'i ye cogo min, an bɛ sanfɛla in na, an bɛ kɛlɛ nin kɛ nin kɛ, n bɛ bɛn i ye nin tɛ bɛn i ye, an b'o de la. Bon surtout an bɛ suratu nisa ye min kɔnɔ, muso min kan ka furu, min man ka furu, parce que sisan caman bɛ dɔn, a caman bɛ dɔn f'a k'a sigi ala ka sariya de don a la fɔlɔ. Ala ko cogo di? Aw silamɛw kana muso furu naka aba'ukum aw wolofaw ye muso minnu furu, kabini muso la i wolofa, i fa ncinin tɛ dɛ, i fa dɔgɔnin walima i fa kɔrɔkɛ, ayiwa o tɛ. Denkɛ muso o yɛrɛ bɛ den jumɛn? I yɛrɛ kɔsɔlɔ den, i kɔrɔkɛ den, i kɔrɔkɛ denkɛ ye mana muso min ta n'a y'a bila i b'a ta. Muso i yɛrɛ i yɛrɛ i yɛrɛ den denkɛ mana muso min furu, furu bɛ haramuya i ma. Ayi kɔni ni n'i fa muso kɔni ta, ni fa ye muso min furu n'i y'a ta, bana bɛ wuli la o, bana bɛ wuli la a tɛ furakɛ. Allahu akbar. Fa mana kɛ fɛn min ye, a bɛ salafa baasi min tɛmɛna ka kɔn jahiliya kɔnɔ sani silamɛya ka na. An ka bamananw filɛ cogo o cogo, arabu bamanan bɛɛ tun b'o cogo de la. Ni fa ye muso furu, ni fa sara, i yɛrɛ woloba de dɛ, a muso ncinin fɛn fɛn i b'olu ma don i la. O de tun ye jahiliya wagati ye. Allahu akbar. I k'a dɔn famuso ta, o kɛra kojuguba ye, o kɛra tigɛzonya ye ala yɔrɔ. Famuso ta cɛjuguyara sabila taasira ye. A ye dɔn dɔn k'a gɛlɛya ka fɛn o fɛn fɔ ka d'a kan gasi la o bɛɛ b'a la. N'a ko ala ka gasi ala ta ni balaw de bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ. Adamadenw ka gasi nka ni banitiri muso ta mɔgɔ mɔgɔ gasi ye o ni balaw si tɛ ɲɔgɔn fɛ foyi t'a kan. Allahu akbar. Ayiwa sisan sa an bɛna don fusulu ani usulu la. Usulu maa ba o ba o ba usulu i ma ɛ i i i i mamuso ɛ i y'a faamuya i mamuso bayanfan fɛ ka taa o ye haramu y'i ma i mamuso bayanfan fɛ ka taa o ye haramu y'i ma. Mɛ usulu usulu y'o ye fa ba i mɔkɛ muso ka taa i y'a faamuya usulu ta i denkɛ han o muso ka jigin o bɛ haramu y'i ma. Wa an bɛna ala bɛna faranfasiya fɔ a ye sa u b'a fɔ dɔ ma ko usulu i i i i si ye maa minnu ye usulu min y'i bɔnna ye i bolo o ye fusulu ye o ye denw ye usulu o ye fayanfan ye ka taa ani bayanfan. Allahu akbar. Aw aw baw furuli sariya y'o haramuya aleikum aw ma ba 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 bɛ cogo min ba ba b'o cogo la fayanfan fɛ ba ba b'o cogo la bayanfan fɛ i fa ba b'o cogo la fayanfan fɛ i ba ba b'o cogo la. Wa banatukum aw yɛrɛ wolo denmusow sariya y'o haramuya aw kan. Wa akhawatu a n'a balimamusow a n'a tɛnɛmusow i fa kɔrɔmuso walima i fa dɔgɔmuso furuli haramuyalen d'aw kan. A ba ni ncininw n'a bakɔrɔbaw furuli haramuyalen d'aw kan. A ba i ba ni minnu bɛ fa ni ba la walima ni min bɛ fa la walima ni min ye sin kelen min ani balimakɛ denmuso i yɛrɛ dɔgɔkɛ denmuso denmuso furuli haramuyalen b'aw kan. Balimamuso denmuso furuli haramuyalen b'aw kan. Wa ummahatukum aw baw furuli haramuyara aw kan. Laati ba minnu arda'anakum ye sin di aw ma. I ye muso o muso sin min ka sɔrɔ i ma dabɔ ka sɔrɔ i ma dabɔ sin na i ye sin sin min o kɔnɔ o bɛ haramuya don i n'o cɛ. Parce que i dabɔlen kɔ i t'i karilen kɔ n'i ye min ma o tɛ haramuya don. Hali siɲɛ kelen an ka mazhabi la Maliki fɛ yen hali ka toni i nun kɔnɔ siɲɛ kelen sinji ka toni i nun kɔnɔ n'o sera i kɔnɔ komi ni fura kɛra i nun kɔnɔ n'o sera i kɔnɔ sun tɛ tigɛ wa ni sinji sera i nun kɔnɔ ka jigin i kɔrɔ dɔrɔn a banna. Allahu akbar. Aw balimamuso furuli haramuyalen d'aw kan mina radaa ani balimamuso minnu ye sin min balimamuso min ye sin min muso a ye denmuso sɔrɔ denmuso in y'ale ba sin min denmuso in dabɔlen kɔ a nana jigin denkɛ wɛrɛ la e ba fana jiginna ni e ye e ba jiginnen ne ye e kasilen ba ko ko muso sin di n den ma ni muso in ye sin d'i ma i ba kɛr'i ma jugu ye parce que muso in den si furuli tɛ bɛn e ma bilen. Mais sisan kɔlɔlɔ caman bɛ mɔgɔw nɔfɛ bana dɔ bɛ adamaden minɛ mɔgɔ tɛ cogo dɔn a la i ni muso min ye sin kelen min n'i y'a furu dɔrɔn i tɛ kɛnɛya. Tɛgɛ fiyewu. Allahu akbar. A muso baw i ye muso o muso n'i y'a ba furu n'i ye muso muso furu dɔrɔn a ba haramuyalen i kan. Bon ba n'i ye muso muso furu o denmuso haramuyalen i kan sani k'a to furu ka i ka don ni ba ye ba ka furu siri tɛ denmuso haramu y'i kan fɔlɔ. N'o tɛ denmuso n'i y'o ɲini ni furu sirila denmuso kunna o bɛ ba haramu y'i kan. Denmuso kɔni ta denmuso ta ba ta f'i ka don ni ba ye o ba denmuso bɛ sɔrɔ ka haramu y'i kan i tɛ furu siri t'o haramuya. I ye muso dɔ ɲini sisan i ni tɔɲɔgɔnw taara a tɛna k'an taara an bɛ taa buranfo la fɔlɔ a y'a sɔrɔ furu sirila aw bɛ yen a bɛ buranfoli yɔrɔ la Ninnu bɛ ka fɔ npogotigi falen dɔ y'i pan dɔrɔn k'i bin kɛnɛ rɔ. Ne ko nin ye jumɛn e fa cɛ an ye min furu siri ko a denmuso de ye nin ye. Ee ko cɛ ne bɛ nin fɛ n tɛ ba fɛ. Ni n'i y'o fɔ dɔrɔn sariya bɛ jɛn n'a ye. I bɛ se k'a furu siri. A kuma caya b'anw farafinw de bolo. A kuma caya b'anw farafinw de bolo. Ni tɛ farajɛw fɛ yen. I b'a sɔrɔ ne ni Sise an bɛ ɲɔgɔn fɛ. Sise bɛ muso dɔ ɲini walima ne ye muso dɔ ɲini. Sise bɛ taa ne bilasira. An bɛ taa muso in fɛ yen. An bɛ so kɔnɔ don. Ka a bɛ taa wuli ne ni Sise bɛ taa yen. Sise b'a fɔ ko bɔ ko karamɔgɔ ne taara n da. Sise bɛ t'i da. Ni ne ni muso in ma bɛn a rɔ. Nka ni furu sara don min n'a ka lida banna Sise bɛ se k'a ɲini ni Sise bɛ taa ko cɛ n taara i bila muso min fɛ yen. Ɔ i yɛrɛ tɛ taa n bilasira. Ne yɛrɛ bɛ da Sise kan ka taa muso in fɛ yen ko kura. A bɛ dumuni bila an ɲɛ. Ka te wuli ka d'a ma. Ne bɛ taa da Sise bɛ si yen. Anw bolo foyi t'o rɔ. Musa farajɛw bolo. N'i y'o kɛ farafinna ye o bɛ mugu ci ɲɔgɔn na. An filɛ ka nin min fɔ n'i ye nin kɛ ko muso ka teli ka jɛn n'a ye. A denmuso ka a ye hɛrɛ min sɔrɔ denmuso k'o sɔrɔ. Kosɛbɛ. Muso ka teli ka jɛn n'a ye. O de kosɔn n ko ye Seydina Yahaya faga. Masakɛ ye muso dɔ ta. Muso in ka ɲi. Muso ye masakɛ. Muso denmuso bɛ yen a y'o sɔrɔ cɛ wɛrɛ fɛ o tɛ masakɛ den ye. O muso npogotigi falen yala muso ye balawu de ye. Fo ka taa se balawu de don. Fa jogojugu dɔw bɛ yen u bɛ kafo o denmuso fɛ. Walayi. Ayiwa denmuso ye masakɛ ɲɛ bɔra a muso denmuso fɛ. Denmuso y'a fɔ a ba ye ko ko ne fa min ɲɛbɔlen bɛ ne fɛ. Ko ne fa ɲɛbɔlen b'i fɛ i bɛ fanga min kɛ hɛrɛ min bɛ an bɛna kɛ ɲɔgɔn fɛ. Muso b'o fɛ o. A b'o fɛ. A b'a fɛ a n'a muso a n'a a den ka sigi cɛkulu ni hɛrɛ bɛ yen. Bon nin kɛlen sisan masakɛ ye Nabila Dawuda wele Yahaya wele ko yala k'o bɛ bɛn wa? A ko k'o ye haramu ye o tɛ bɛn. Silamɛya mana ɲɔgɔn fɛ silamɛya kiriw mana don kelen a nana dɔɔni dɔɔni an fa adamaden denmuso kɔrɔba o tun bɛ se ka furu a denkɛ ma o y'a sɔrɔ diɲɛ ma caya fɔlɔ. Nin ye haramu ye Ala de bɛ na n'a ye a b'a kɛ ka da adamadenw musalaha bɛ fɛn min na a b'a kɛ ka da o de kan. Bon a nana b'o la fɛn Nabila Yakuba Yakuba o ye Nabila Yusuf ba o y'o ta n'a balimamuso. O kuma haramu ka sariya la. O tora ten ka tɛmɛ o kan a ma haramuya Musa tile la ka na a ma haramuya Isa tile la ka na a ma haramuya Ala kɛra tile nana don a ma haramuya i bɛ i muso a dɔgɔmuso i b'o ta walima i muso kɔrɔmuso i b'o furu k'u fara ɲɔgɔn kan foyi t'a la. An bɛna an sera tuma min na sa n'Ala bɛna a ka sariya jigin ka da anw silamɛw ma a ko wa an tajma'u bayna al-ukhtayni. Ala ye haramuya ka balimamuso fara ɲɔgɔn kan. Illa ma qad salafa fa min tɛmɛna. Ani dɔ sara i b'o ta jigin k'u fara ɲɔgɔn kan degun don. Ni ninnu ta tile kun b'u fara ɲɔgɔn kan de. Ninnu ta tile kun b'u fara ɲɔgɔn kan sariya k'i b'o cogo de la. Fila ni fila. Kosɛbɛ kɛ e ka filaden cɛman bɛ se ka nin ka muso kelen ta i ta tɔ kelen bɛ se ka nin ta muso kelen ta n'a y'i diya e ka cɛman bɛ se ka nin ka musoman ta i ka musoman bɛ se ka fɔ nin ka cɛman ma foyi t'o la. I m'a ye mɔgɔw b'a fɔ k'u bɛ ban ko a dabɔ kun ye ko ni furu kɛra duba kɔnɔ min furula fɔlɔ n'a o cɛ fatura min nana a nana jigiya de kan cɛ bɛ se ka a lasegin mɔgɔw kuma b'o de kan. N'o tɛ sariya la n'i y'a filɛ fɛn fɛn n'u bɛ se ka n'u bɛ se ka ɲɔgɔn furu olu bɛ furu ka fara ɲɔgɔn kan. Cɛ min bɛ se ka muso min furu cɛ min bɛ se ka muso min furu ni sariya la olu bɛ furu ka fara ɲɔgɔn kan. Furuli haramuya ni dɔw kan lamɔden minnu Minnu b'aw ka tanga kɔnɔ kabini aw musow la allati muso minnu dakhaltum n'aw donna bihinna ni muso ninnu ye y'olu ka bɔ ɲɔgɔnya kaban o tuma a ye denmuso min b'a bolo n'o t'i den ye o furu bɛ haramu i kan nka n'i ma haram n'i ma don n'a ye fɔlɔ ba furu sirilen kɔ a den waliden wɛrɛ min b'a bolo n'i y'o ye n'i ɲɛ bɔr'o fɛ o furuli bɛ daga i ye ayi sisan i ye muso ɲini muso ɲininen kɔ i fɛ n ye min fɔ aw taalen bɛ a kɔɲɔ tulonkɛyɔrɔ la npogotigi bɔra k'o fana k'o y'a denmuso ye furu dun sirila nka i ma don ni ba ye fɔlɔ sariya jɛna i bɛ se ka ba ta dabila ka kɛ nin ye nka n'i donna ni ba ye dɔrɔn a haramuyalen don i kan bon ni muso nana i ka so i y'a furu kɔnɔ a y'a sɔrɔ denmisɛnnin ncinin b'a bolo fɛn bɛ to dɔgɔya o ye fini dɔrɔn de ye adamaden bɛ kɔrɔbaya de ka taa bi o de kosɔn kan'a fɔ.